القصص مكية 88 آية نزلت بعد نامول نيجي قرانا سورة مغاني سيجنا دي عرفوا أما سورة القصص قصة جمع بكلالا أمورا نتكني بفسورة من أمورا لا قصة جمع بفسورة من أمورا بيناني نكون تنا رجليلا أيام بسيجني كلمة بكلني كمناني بيناني كله harafu ba duru ani keme wolobla ani be kono do ani kele a jignoro e magan sora on do magan sora minum be kuma ala kele banti yakka kacha nam bismillahir rahmanir rahim Allah alam bi muradi bi zalika anya foyo ko qur'ana yoro be ami limana no lu yolu jigira limana de kama qur'ana yoro be yolu jigina bara kama minnu jigira limana kama ni odo tiliga ani arrahman ala arstawaynu ana nyona jam yadullahi nu abil limana nabi nam tilga ni ayanunu ayatul kitab ni kitabu ka ayawi almubin ni obangalendo natilu isa jama fonna ni jigira welen nabate ka sabe ka jigira ro men jufa ya ndama do bala nam natilu ambe kalange alayka ega innaba musa kamini musa ka kibaru ala fir'auna ani fir'auna ni chiye liqaumin mawye yu'minuna nulu beli maniya inna fir'auna ika dogo fir'auna ala ale ya yere kunje bunya koy lardi du mesran du golola wajala alaha akwale alai ko ale de bidaba mai Musa ye dalu jira la o dɔn a y'a yɛrɛ kɛ komi n'a fɔ a ti dalu ninnu dɔn ka Musa kɛ fato ye k'a sɔrɔ dalu ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen wasara bari Musa y'a yɛrɛ dan jira la quoi k'a fɔ ala ye rabul alamina ko ale tɛ o dɔn Musa ko sankolo min fili sanfɛ i na n'o kɔni sɔrɔ yan dugumakolo min n'i b'a kan i na n'o kɔni sɔrɔ yan fɛn min bɛ sankolo ni dugukolo cɛ i na n'o kɔni sɔrɔ yan e de y'a dilan wa e naani san cɛ e mun yɛlɛma la yaiwa a y'a yɛrɛ fili ɲaman de la komi ala tɛ se ka magan koto ko ala ye nin yɛrɛ de tigi cɔ ba a bɛ ka mɔgɔw tromper n'o de ye n'o tɛ a b'a dɔn tigi Musa ye min fɔ dalu dɔn e nana fɛn minnu sɔrɔ e ko e y'o tigi ye o bɛ ɲɛ cogo di e yɛrɛ ma bɔ i yɛrɛ dali kalama Musa y'a jira a la k'a fɔ ale yɛrɛ min firawuna min don ala de y'ale yɛrɛ da ale ma bɔ a yɛrɛ dali kalama e b'a fɔ k'e ye ala ye a yɛrɛ de dɔrɔn a fara ala si jan d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka sɔrɔ kɛ a ye a kabara a yɛrɛ la jama b'a bolo a ko ale de ye ala ye bisimilayi inna fir'auna i k'a dɔn firawuna ala a y'a yɛrɛ kunjɛ bonya lardi misiran dugukolo la wajala alaha a ye misirankaw kɛ shi'an jamakulu ye kirimali la yastadi'u a bɛ ta'ifatan dɔw lafuya minhum ka minnu la n'o ye bani israɛlakaw ye fo a ka dɔgɔyama sera degere min ma fo a b'olu den cɛmaninw kan tigɛ ka musomaninw to ye i k'a dɔn firawuna ye ale kɛra tiɲɛnikɛlabaw dɔ ye dugukolo kan anw dun b'a laɲini de waati bɛ an ka fana siriya maaw kan u ye minnu lafiya mina dugukolo in kan an b'a fɛ ka maa lafilenw de kɛ ɲɛmɔgɔw ye an b'a fɛ ka maa lafilenw de kɛ tiɲɛtabagaw ye nin aya in nin ye jigiyaba ye dɛ nin aya in e hakili to nin na dɛ e hakili to nin na gundɔba bɛ yan wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin e bɛ hakili to nin ni jona i ka sarda la mɔgɔw bolo jomaya min b'i kan dɛ e hakili to nin aya la o ka fisa kosɛbɛ nam ayi tɛ to ko ne to ale kan bon a bɛɛ tɛ se ka fɔ barke de bɛ fara nam
an bɛ basigili kɛ لهم u ye في الأرض dugumakolo la ونري an bɛ فرعون jirali kɛ firawuna la ani وهامان hamana la وجنودهما n'u ka kɛlɛbolow la kamin'u la fɛn na n'u kɛra u bɛ siran fɛn min ye ala bɛ u bɛ siran min ye ala b'o kɛ n'i ko i bɛ jɔ ala ɲɛ wa i k'i yɛrɛ nɛgɛ n'a ye waati d'i ma o ye istidraju de ye u tɛ ala tɛ tan d'i ma yɛrɛ nam وأوحينا an ye wayi de إلى أم ka na musa ba ma أن dɔw fana bɛ wuli ka jɔ la ko musa ba tɔgɔ a ye lafiya da yɛrɛ ma musa ba tɔgɔ sɔrɔlen o tɛ foyi ɲɛ o ye n bɛ k'an bɛɛ de f'i ye dɛ musa bɛ ka ɲini fan bɛɛ fɛ ko a bɛ libaniw bolo k'u bɛ wari sɔrɔ n'a de ye ko musa ba tɔgɔ ayi kana ɲini musa ba tɔgɔ wa dɔnnikɛlaw ye tɔgɔ caman fɔ a ye tafsir lajigin dɔw ko luka dɔw ko awa jɛman yɛrɛ hannatu dɔw ko yohanisu voilà nka ninnu si tɛ quoi ne n y'a tɔgɔ ye mais olu kan bɛ de a ye musa fili baji la ni gundo min ye o kan b'o de ma ko musa ba tɔgɔ o ye gundo de ye ala y'o di musa ba yɛrɛ de maana o ye limaniya de ye ni ala y'o kɛrɛ ale yɛrɛ dusukun na ne e ka limaniya ma se o ma e bɛ se ka mun de baara n'o ye se ka fɔ e baara n'a ye nam وأوحينا ne wayi de إلى أم موسى ka tɔrɔ musa ba ma أن an ko de أهدئيه i ka sin d'a ma وإذا خفت n'i siranna a kan فألقيه e k'a fili اليم baji woyo la ولا تخافي i kana siran de ولا i kana تحزني dimi kana siran a toli ɲɛ kana dimi a farali kɔrɔ ka fɔ i n'a cɛ farala kana dimi o kɔrɔ إنا anw أرادوا an ye layidu ta Allahu akbar nka ala ka ɲi ko anw y'a seginbagaw de ka t'i ma a bɛ nin sɔrɔ yan awa kira lama nana sɔrɔ yen naam wala o yɛrɛ ka kɔn o yɛrɛ ɲɛgɛ o ma d'a ma a ka sin d'a ma o laban k'a d'ale ma a ka sin d'a ma naam a kɛbaga de y'anw ye kiraw do ye فالتقطه آل فرعون o tuma na ko a ye sin d'a ma kalo 3 ɲɔgɔn girigara wulila kiraw ka kisa caman bɛ yan nka an bɛ taa naam فالتقطه آل فرعون firawuna dunkew ye a tɔmɔ ليكون yalasa a na kɛ عدوا jugu ye لهم u ye وحسنا ani dimiba ye ani mɔnɛ don la إن فرعون i k'a dɔn firawuna وهامان ani hamana a ka minisiri de tun ye hamana ye وجنودهما ani u ka kɛlɛbolo u kɛra خاطئين filibantiw ye قالت امرأة فرعون firawuna muso ko o ye asiyatu ye قرة عين ɲɛ sumaya bɛ لي ne ani e لا تقتلوا a kana faga de عسى bari o kɛlen ka a ye parce que ale denmusonin dɔ bɛ yen farikolola dɔ tun b'o la komi i n'a fɔ kunna wala o bana min tun b'a la lajɛlikɛlaw ni kodɔnnaw ko foyi t'o furakɛ fɔ fɛn kalite dɔ de bɛ bɔ baji la a bɛna fɛn dɔ kɔnɔ o daji n'i y'o daji kɛ a la ko a bɛ kɛnɛya ko fɛn dɔ bɛna baji kɔnɔ ko n'i y'o daji kɛ a la ko a bɛ kɛnɛya bon firawuna bɔra ka taa bada la n'a ka kolɛ ka taa u sigilen ɲɛ bɛ fɛn dɔ la jiwo bɛ ka teli dɔnni ka na musa yɛrɛ tun bɛ jiri kɛsu de kɔnɔ k'a fili baji fan dɔ fɛ jiwo y'a teli dɔnni ka na k'a teli dɔnni ka na a surunyalen firawuna ko kumana k'a ye nin ta ka na u taara ka taa ta ka na k'u b'a dayɛlɛ a dayɛlɛli gɛlɛyara firawuna yɛrɛ i y'a sen don a dayɛlɛli la a gɛlɛyara dɔɔni a sera ko a ye to k'a lajɛ a ye kunbiri dɔrɔn a ye nɔrɔ ya kɔnɔ ale y'a feere kɛ la dɔrɔn ale sinna ka taa bɛn a dayɛlɛ n fa ma a da kan ka yɛlɛ fa min a sinna ka taa a ko ne bɛ nin fɛ a ye nin di ma u sinna ka daji in bɔ k'a mun bana in na yɔrɔ min dɔrɔn pap a tununna n'a mura yɔrɔ min na o bɛ taa bitunu n'a minna yɔrɔ min dɔrɔn miniti dama dɔ bitunu voilà musa daji de don olu naloma ninnu ala ma ko dogolen dɔɔni d'u ma
lajɛlikɛla tɛ ko dogolen don lajɛlikɛla b'i to a ka buguri kunna k'a wolo dugumɛnɛ wala bunteni bɛna don a kɔrɔ k'a kin f'a b'a ka kulusi kɔngɔ foyi tɛ ko dogolen don dɛ tamasen gansan de don olu tɛ ko dogolen don yɛrɛ aw bɛ ka a fɔ ko diɲɛ bɛ ka faga kabila mɔgɔ bɛ ka faga fɛn min nɔfɛ aw tilala ka fɛrɛna lasu ko o daji de bɛna nin gɛlɛya mais olu t'a dɔn ko olu bɛ ka fɛn min faga k'o fana daji de bɛna nin gɛlɛya quoi mais ala m'o dɔnni d'u ma o ye tamasen ninnu de ye dɔrɔn naam firawuna muso ko n ye sumaya bɛ ne ani e yɛrɛ a kana fa a bɛ se ka bɛn a ka nafa wala n ka somina den ye ala ma olu o tɛ a dɔn musa ba dusukun labana langolonya fɛn ye ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma fɔ musa ka kibaruya ni adamaden tuma dɔ la i b'i degun i bɛ ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ o fɛn kelen o de kosɔn u b'a fɔ ko mɔgɔ dɔ hakili man di i b'a sɔrɔ o hakili bɛ fɛn kelen pe de kan ni hamina ni fɛn cogo dɔ la dɔrɔn i bɛ ɲinɛ fɛn caman kɔ ale ɲinɛna fɛn bɛɛ kɔ fɔ musa kɔ ni ye kuma o kuma fɔ ko e ko musa de wa wala ni ye hali baro min fɔ ale hakili t'o fɛ ale ka hakili bɛ musa kɔ de fɛ naam a yɛrɛ surunyana a ko n bɛna bangali kɛ na anw den don an sera da an y'a fili a ko n bɛna fɔ dɛ na o ninnu de kun tɛ n'an ye sirili kɛ a dusukun kan yalasa a na kɛ dɛmɛnajɔnw do sabu an ko a kana siran ale bɛ tila ka taa siran a bɔra limaniya kɔnɔ dɛ an ko a kana siran naam a ko musa balimamuso ma i tugu a kɔ o fana wulila o tugura a kɔ ala da yɛrɛ bila u bɛ foli la kafa tugura a kɔ ala t'o fɔ i tugu a kɔ a bɛ tugu a kɔ kɛ ba ka yamariya tɛ wa a tugura a kɔ a y'a yeli kɛ n'a ye ka bɔ yɔrɔ jan ma a y'a lasa ka to yɔrɔ jan na basurati kɔrɔ de a y'a lasa ka to yɔrɔ jan ale ɲɛ ayi komi kelen ka taa a taalen k'o bolo ale bɛ k'a ɲini a ɲɛ b'a la o ma bɔ bada la fɔlɔ naam ala ma olu o ti a dɔn ko musa balimamuso don an ye sinji dilaw haramuya musa kan ka ko ninnu ye anw ma sɔn musa ka kafiri sinji min wakalade musa balimamuso ko o fana ma dɔ tɔgɔ kɛ marema wa naam hal adullukum yala ne ka aw kana wa so dunkew kan o bɛ den in lamɔ aw ye k'a sɔrɔ olu ye kɔnɔrɔnjɛw de den ye olu b'u kɔnɔ jɛya den ye olu bɛ den dɔ de aw ma den min dɔ ye ko ninnu ye kɔnɔrɔnjɛw ye ayi komi ne ko o ye kɔnɔrɔnjɛ firawuna de ko an y'a faamu ko a y'a d'olu ma a ye taa n'a ye wa hakili to a la dɛ fɛn kana sɔrɔ dɛ a y'a hakili to a la Allahu akibar ala ko ale b'a lasegin ka na a y'a lasegin ka na a n'a ka kalifa fana koyi k'u bɛ jɔ n'a ko bɛɛ nin y'olu kelen ye patron ye sa parce que o kɛra firawuna ka baarakɛla dɔ ye palais baarakɛla dɔ ye naam ala ka ko ye kabako ko ye wajulu caman de bɛ kuranɛ kɔnɔ an ye musa lasegi ka na a ba ma yalasa a ɲɛna sumaya a kana dimi a n'a dɔn k'a fɔ ala ka layidu tiɲɛ don nka sa maaw sɔn caman o tɛ nin layidu in dɔn dɛ
tumami balaga ni Musa sera aga seme gelemano sambi sabani koye wastawa na dagene kake sambi nani ye anye Musa inson kodona ani donina wakadhalika jo fiqhi doni ni kodon kiru doni nam wakadhalika osarali njowala ambe nyumangela osara ala madinata Musa dona Madina dugula duna dugu kono nam aduna inu ala ina ghaflatin nyina la aliha gamina dungewla wajara rajulaini madat monfi dugu do hina ghafla aduna dugu min gono to ko monfi monfi dugu Musa dona ino ala ina ghaflatin nyina waqtila من آلهة kamini dugu dungewla فوجد رجلين ayuka ay duga ko point faible wati tile gwan wati tile gwan wati bebe ni tile wana doron ibaye ali bagam u be jiri korola ni arama de ngontew be tile gwan fisina oge bo nyebo wati ni na mo ga nyina wati de wati nam wajara rajulaini Musa mo fila soro ya mun fi dugu inna yaqatlani olu b'a la ka kɛlɛ dugu in na yen ni nishatihi bɛ wula kɛ kabila mɔgɔ dɔ ye hadha nin dɔ in fana aduwi o bɛ wula jugu dɔ ye sasa alladhi maa y'a dɛmɛni ɲini ka tulomagɛ ɲini nishatihi n'o y'a kɛ kabila mɔgɔ ye mɔgɔ kan min aduwi n'o y'a jugu ye kubutika Musa y'o gosi a kiirila a ka tɛgɛɲɛ kelen a tora la maa bɛ to tɛgɛɲɛ kelen na koyi n'o tɛ a m'a dabɔ a kama a m'a dabɔ a kama nam Musa ko ka nin faga ni tɛgɛɲɛ kelen ye o bɛ wele sɛtani ka baara dɔ de ye i k'a dɔn sɛtana jugu don adamaden lafililiba don a ka juguya banganen don a b'a fɛ de ka kungo se adamaden ma wala sɛtani ma ɲi dɛ a b'a fɛ de ka kungo se Musa ma nam Musa nimsale ko yani ma ne nyerokun to ni ma faga ye e ka yafa ne ma ala yafara Musa ma bari ala ale tigitigi ale de yafa caman masa ye ale de hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye Musa ko yani ma ni fɛn sababu ye e nɛɛmali kɛ ne ka ni yafa ye ne ti kɛ bilen dɛmɛbaga ye kafiru ye junubukɛlaw ye wallahi n t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Fasiba Musa labana mun fi dugu in kɔnɔ a sirannen a bɛ ka kow kɔnɔ a bɛ ka ko dɔ kɔnɔ ne ye ko kɛ i bɛ ko kɔnɔ dɛ nam ida sɔrɔ mɔgɔ min a dugujɛ fana la i taara sɔrɔ mɔgɔ min n'o y'a dɛmɛ ɲini a fɛ ni kunungɔ ye o b'a tulomagɛ ɲini bi fana tuguni bi fana ko Musa ko dɔ wɛrɛ bɛna bin kan i tɛ n dɛmɛ tuguni a kuma na n'o tɛ a bɛ n ka fɛn bɔ sinna dɛ a bɛ k'a fɔ ko ne ka lɔgɔsiri 2 ta ale de ka lɔgɔsiri na ne ta ko ne ka 2 bɛ ta nam Musa ko a ka mɔgɔ in ma e kɔni e filibanti ye i ka fili bangalen don e kɔni i tɛ kalama e tɛ kalama e bɛ ne wele tuguni Musa t'o kɔrɔfɔ la Musa ɲɛsinnen b'u ma e kɔni i tɛ foyi i da ye naloma de a sɛnɛ ka boli a bolila nam tuma min n'a y'a laɲini ka minɛli kɛ ni mɔgɔ ye n'o tigilama ye jugu ye fila ye a kun t'a fɛ k'a bɔgɔ de o m'a fɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na min bɛ se min na i b'o minɛ kala Musa ka mɔgɔ in ko Musa yo yala e b'a laɲini de wa i ka ne fana faga bi komi i n'a fɔ cogo min n'i delila ka dɔ faga kunun nalomaya sabata sago ye a ye min faga kunun a y'a faga jɔnni ka musala la e tɛ di e dun b'a sen don
faale kala bi ga nyini amadun fo amay folo akela kelen ne nyina bo sama saba jede gundo kelen sara emin be ne ko Musa de afa akela bala nam ete fo la nyini fo ga ke ma kana gelende du golola eta la nyini refiu ikake nyali gelaw do ne fana kuma jugo tuguni ko ta fe kat la ligi ko ba fe ka cendigi adim ni ma Musa de ko nam waja rajulun ya guja Musa do dara ka to Firawna ma ka danyi fo palela akok mana kandel gelaw be mi ayda na genela amina ka dana genela fe mando ma fa doron de kundo gado lu fana ubolla nuga muru biga Musa nyini udara sira mi fe ala ke Musa mado sira Musa sira werta kamari ana sirata nam ceedo nana asali madinati kabo dugu yoro jana no e masre Firawna rek me mara min gono kamera yoro janna dugu hizigul dugu shamon nam aba alaga boli kana o jengo Musa yo iga dogo Firawna ga jama ulu biga nyogonye niye yala sauni faga iga bo dugu ingono bari ne edi nebe wuli konoronje udoye iye Musa bora kabo dugu ingono asirane abiga magono ninge alaga demena biga alaga demen gono yadraqu luhuqa talibin aw asa Allah iyahu fendo abiga fendo kon gono nunu nga kwala wal malaka kisi qala Musa go rabbi yani ma eka nekisi kabo mogoma menu yendo ni gelawe ndo ngani ko sobe ربي نجني من القوم الظالمين ربي نجني من القوم الظالمين نزرنا فما جغني بيغن غلاو تشين غلاو يبي هاغلتو نكا فوكا تاغان سغي كاني كو سبي دو نيماندو نام ولما تمامي توجه ني موسى نيسي مريم فامفي قال شعيب غادغوي تليسيغين دامن دباني مصران كورونجي ما فهمي ما كو مصر le segin taman de ba noche Mariana ibn Ibrahim atogo dale modela akunda Israindo qala Musa go abisega bene ma akane ganda sila chemanjema ni ma min fila gono ibe ni fo nabiyo ngo do wudo kay ala ka Qur'an ayado asara biya nyaade ni sawa sabil ni tisrado ni biro la ni tununa ibe ni fo ni ala sona mala bi ka do jabi Israil nam mami na Madiana jila na se Madiana ga jida ma kolon do ga jiko kunte ten ko sobe gera ko kan jiko la jamade bi ifri kolon gelendala nam ay jama kulu soro jindala kamini mola lubu ka baumi gila asro kolon do bi kerefe o da be fendo datu lembola farado datu lembola ma biduru nyon bi jeko wala nga awa wal musodo be shuaibu denke kun dalibuno ala ala gerse de musodo la de musodo ndi sega dorke chewla kolondala ulu ba to de foni betlala akmana ulu surga gere ka uga jibo ka dadu fam nam wajala murataini Musa fila soro manunu njugoro ulbe manunu gerefe min doni o mi dis kasore masuj manunu ma donu fulo nam ulu ga baonge ngabo wali jima lu ta fe ga baonga wali jimi wa jitu lubulo nam Musa go monde aw kala la ya ga konye bedi aya ngolo biri ama nyejo wal muso nyela ka kanyi ngade ayi ala ko ga ho mumina me kuku nyewtu hal ni fini de wal muso nyeda la kana nyejo ala de ibi nyetu de ni balaka yi ote kana ya dabo kama ka fule nam fulago la nasri aundanga baumi ubangena uga saginde abuna anfa shaykhun churbade kabirun
akorolendo فسقى ajidi لهما loma ثم kasagin تولى ayelema إلى ظل kada sumama فقال ako ربي nema إني ne ما nam لما kana nam فقير faqirun ne hatagi bade لما kadur fema أنزلت ne o jigin إلي kanamma من خير kamini herala فجاءته Indo. إحداهما ni santaro ka dowi kala ndo santaro no jigina yoro min no enin fo anala sana be dumuni soro rabbi inni lima anzalta ilay min khairin faqir rabbi inni lima anzalta ilay min khairin faqir hal ni bido dugu bagono ni enin fo ka chala fe mu'minu mita kurje kada mununu ka sagi ni bida mununu ka sagi ni bido dugu min gono idon dala dugu kono yeni fo همي تلبلا من هميني ما تلبلا فجاءته إحداهما udola gelen nanama تمشي abitama على استحياء samiga قالت ako إن أبي igado ko nefa يدعوك nefa bi wele ليجزيك tara ka dor kulu kolondo ma dogo mo tande bi jiga abola afen ba dala ale fara daga bola ka uga bawo mi ko fa usayara gara fa ko de la rabire ko dunando de awa nana oduna ndi kolonda ila nyi kolondo inda ila nyi nsolo ga bawo mbi ko duna ko ka wili kana nam udola gelen nana nam abitama على استحياء samiga anatola fini kumbala hukumitu kaga fini aise ka ba ka fini bola ayeka fini abi joka ka fini labana utatola fana ale bilala musanye kata fini kumitu kaga fini bo asengala la musa ko ay e bi bilane ko fe ne bi bilane fe nan sera frama takini fe tanu man fe nam قالت ni ma ko gite ko soro sa ni ga bara be wali muso fule ma wallahi titanye foy don disro ni min soro na fati soro nam قالت ako إن أبي nefa يدعوك nefa bi wele ko abi sara أجر ما fen sarala سقيت ni o jidi لنا amma فلما ko mba aba fi gisara ko ne dum man gisara kama de ne ga ala kama da ko ko onye mawde ni juman kayan bos falamma tumami جاءه ni musa nana shuaibu ma قصص na ikhbaru kala ama akan قال shuaibu ko لا تخف kana sramble نجوت ikisra kaba kabo mogoma minen do ni gelawe firawna na ka yadabe aga fangu de simis ay madiana misra mara doron de mabulo ko ale alay ko ale dambe ndaba moy katro foyte bolo kawratu mara kelen doro aga fanga gundi sen yorom atisika foy bolaga karatu en gamara nam قالت إحداهما udola gelengo يا أبتي yani fa استأجره ega sarali denya إن خير من igado mala nyuma استأجرت ni yo sarali denya القوي we ma seminti alede الأمين we dana made mangalon dala de yemi nyenyo de fo ay fara min ta gabo kolo ndala o kirana nyana agonne ga tama akofi o kirana nyana ma seminti alindu dana mado nam ago إني ne ba la yini de أنكحك nga anun ki haga an unki haga ihda bunatayya ngande muso fila do la gelen di mafrula هاتين nunun fila do la gelen على أن korwale ni chini nunun sharti ga تأجرني iga ne sarali denya ثمانية هجر sansegina ne adafa santanye obora ede yoro ngane konta la nyini ka geleli ke ega ستجدني ebina ne soro إن شاء ne ala الله sonama من الصالحين manyumo قال manyumo jo ne minu meladu dafa nu meladu siro nu manyogon che oba dafa
ne la rusuruni ala ci obada fa de ma nyuma mi abona ala sona magoni ne bi la dafa nam Musa go e ka o foleon o bene che ani che ayyama la dadi klangele ungele ni oke ye danza kute ga ala ala e kolosili bade fenga nango fo ni mami ni bi layru siri ni mache hal na sara tuge jamfande kan ni fomani o layru keleni ngoni ni ala sono bi wasrafi kira ka duwaw nu nye blasralu de ni mami minali ke nu ya kan anyi nem fana do sharia kono kake aw nam mami qada Musa lajala ni Musa dati sara wasara ala fana masonga de tay ko nga Musa dafalen di awa ya shaib fana di musulo nyumane dam nam wasara ni Musa tamana na dungo azu shaibu bando dam asara dama ka bawo dam nam anasa naran Musa tasma sumi kamin kulu kere dala Musa ko amusoma ini de ay to yanno bari ne tasma e adola ne mina awma kamin tasma ina itibari min bisra jirana wal matakurun kamin tasma la adola aw ana yero laja kawani nini baima tumami ata ni Musa na tasmaima wi Musa wele kabo folon gere dama no ekini amfanye Musa yorola ni obargalendo Musa yoro bargalen jamai ala to ala kuma kamina romi mina shajarati ka mini jirla akode Musa yo ne de Allahu dan ndabama egi ka berebla tumami na berembla kai abala galama abigo mena obere samisenindo ayelema kodombae amasagi Musa yo akinyesi kanasra bari ebuli limane baudo bari kasabe ke munye ko Musa bolla munne koso Musa sirana munde dondola Muhammad al-Shawna rahimahullah ayni ay facere anyi ni ronu Musa ka siran ago komi kaba komi ngumbe firawno bulo ko fana ko sadi ani fe no jirifili abige sai ko kaba ko de kumo obulo o Musa fana bere fila kira sai asrana kaba ko ganana nyagam nyona kaba ko ganana nyagam nyona ko asran ko yodi nam iki bolo don ibosila bolo imbibo ajele na mageni kunaye iki kaman kafu kadima siranye isran droni ko ton dona bike abiteme ni iso mina fen dona ko dona abiteme nam akolo fila dalu fila do kabo mayoro kadro firawna ma anaka jama ulu kera mawye dina bo bawdo ako yani ma ne nim faga kaminula mbistran ukana nam faga nyonye balmage no haruna harunai odo jelembe katemenega nengunye ekalechi kafaranega demembae abenchi tiya ne mestran ukana nangalon tiyade ago amini tugu kologiria ne balmage amme isege au filae utise kana au filama
ayatina ayta nanga akabako antuma aw fila ani mu'min ne tuguraw filago aw de seba awede falamma tumami ni Musa nanuma nanga kabako no bangaledo uko ni mage fokoro dere nangalon tigalendo ama meninge ninye amfauka donna no efafolowe Musa go nema alede don gelaye ni moye no nana ne kanaye kaba Allah ta'ala yoro ani momi ni so kolaban tannen bige o tigila moye no lahara duwe nam Allah ta'ala ina hukonye ndoni gelaw ten yoro sorore mini batu minum banagala batu kafiru kodo firawnu go ya jamagulu alimtum min ilahin nema batu fendo awe no nyere tanaye فأخذه الله نكال الآخرة ولولا نين لولاي nam ega menenige ne hamanu boga ega esonga zo ni saru esenga zo ega songa zo ge ne etasi ego gen li ne abisega benne ne benyenge kadoro Musa ga mama Musa ba ko mambe bingi katama Allah ne ba bisigiya galon digala do ma folo me ponti de la firawnu do e ponti de la kasimanoni ka barakela manzomba biduru oni menaburu tegelen ka ato menizo wele ka ponti bara dabo ka eta sinjo ka taa fo inye dan ka soro ka kala ke ka sanfila tire ala ya nege kala ngolo sagina ni joli ha go qataltu ila Musa Allah go Musa ma go ya fa Firawna kumi yele o eta singa ni soude sa seri mi nambi ga kede anya daga lidala ka yele ka masimbi bisinga yele ni ka sigigine ma fengu me yele na le ka jigina da uchuwala ala nege watin ka surga jibril ya kamando ala lebi wati ka bikare ka boy nam wastakbara Firawna ya yere kunje bonya nam alere anaga kelege den dugolola na mageni chen adurwalen gutubolo ya bisiya kolu oto la sagi kana amma anya mina anaga kelebolo anyu kerun jiwoyola e ka flelige toyami ni doni kelaw labangerowe anyu ke nyemoye ube mawele kata tasmama ani qiyamah dum fanala utu bali kabanya qadama anyu labatu ninjengono dangalila anila radonna ulu tigitigi ulu biwili mala hala jugudoye wallahi badi ame tawreta kitabu di musama fente menengo nanye mandon halagi noye mandon folowe dallo jiranwula mawiye ani kanana ani hinena adola mogo kuna wajulimina ema wala mini mage itilbiyam vankere daye tumami nani wahi kwenye uchekiri kadoro Musa ma emage shere ba udoe ngasa an anya mandon de shindi si janyana uma
e ma kɛ sigibaga ye Madiyana dunkew la i b'an ka ayaw kalan u kan nka sa anw de kɛra cilikɛlaw ye e ma kɛ ni kulu kɛrɛda ye tuma min ni anw ye Musa wele ko a ka kitabu minɛ nka sa n'an y'a kɛ hinɛ de ye ka bɔ i mayɔrɔ yalasa i na mɔgɔw bagabagalen baga mana maa minnu ma ka bɔ e nali ye kabini magangaw la a dɔw la magangaw u na wajuli mina ni ninnu de kun tɛ masiba k'u sɔrɔ ni fɛn ye ni u bolo ye o kanda o b'a n'a fɔ yama i na koli ka kɛra ci ka na an ma an b'i ka ayaw batu an b'i kɛ lemaniya jɔn dɔ ye tuma min ni tiɲɛ nan'u ma ka bɔ an yɔrɔ u ko u na koli k'a sɔn fɛn ɲɔgɔnna la ni y'o di Musa ma yala olu ma kafiriya de wa ni fɛn ye ni y'o di Musa ma ka ko nun ye u ko kɔrɔtɛ bɔla fila dɔ u ye ɲɔgɔn dɛmɛ u ko an ye kafiru de ye ni kelen kelen kamin'u la mawlamine k'a fɔ u ma ayina ni kitabu ye ka bɔ Ala yɔrɔ o kitabu in ni o de kananen dɔ ka tɛmɛ kitabu fila in kan n bɛ tugu o kɔ n'aw kɛra tiɲɛfɔlaw ye n'o ma jaabili kɛ e k'a dɔn k'a fɔ u b'u ni doŋo de labatu maa si tɛ yen nɔ min fililen bɛ ka tɛmɛ mɔgɔ kan n'o y'a ni doŋo labatu n'a ma kɛ kana ye ka bɔ Alahu Taala yɔrɔ i k'a dɔn ko Alahu Taala Ala ti mɔgɔw kanda minnu ye dɔnkɛlaw ye a baati anw ye kumakan bangan u ye n'o ye Kuranɛ ka kumakan ye a dɔw la olu kɔnɔ wajuli min na maa minnu n'an ye kitabu di olu ma ka kɔn Kuranɛ jigili ɲɛ olu bɛ limaniya n'a ye n'u ye kalan kɛ u kan o b'a fɔ anw limaniyara n'a ye ale de ye tiɲɛ ye ka bɔ e ma yɔrɔ anw kɛra ka kɔn a jigili ɲɛ silamɛw ye an dara la a y'a sɔrɔ kitabu kɔrɔtigi dɔ ka ɲini Abdulahi bin Salam ninnu nam o tigilamaw u b'u ka sara d'u ma siɲɛ fila ni fɛn sababu ye n'o sabalila u bɛ juguman ɲɔni ni ɲuman ye u bɛ nafagali kɛ kabini fɛn na n'an y'u gɛrɛsɛgɛw la n'u ye kumalankolon mɛn u b'u kɔdi ka bɔ an ma u b'a fɔ anw ka baaraw bɛ an ye aw ka baaraw b'a ye kisi bɛ aw kan an tɛ fili bantiw ɲini e ti mɔgɔ kanda n'i y'o kanu nka Ala de bɛ mɔgɔ kanda ni Ala y'o kanu Alahu Taala ye ale de ye dɔnnikɛla ye ni maa kanalenw ye différence min bɛ Ala ni a ka jɔnw cɛ a ka kiraw n'a ka jɔn ɲumanw o de ye ni Ala ye e kanu dɔrɔn e bɛ Ala kanu diyagoya yuhibbuhum wa yuhibbunahu ni Ala ye jɔn o jɔn kanu o jɔn in bɛ Ala kanu nka mɔgɔbaw ka taa kiraw la ka na bila u tanaw la olu mana e kanu o tɛ nafa dɛ fo jazibiya de ka kɛ e la e man ka kɛ e la min bɛ yen u ka kanu minna e fana k'u kanu kanu b'i bɔ e de yɔrɔ ka tɔrɔ olu ma voilà ni e y'u kanu ni hakɛ min ye i b'o de sɔrɔ i y'a faamu o tuma n'i bɛna olu ma i bɛna o ma de bi azami lawani ni minɛnba ye kanu minɛ i bɛna n'i nana n'o hakɛ min ye i b'o nɔrɔ hakɛ de sɔrɔ
ngane ko ke de kira fe kira ko abi fe ne to ko de kira fe o ti na fa fo de ka kafe ne e kira fe o kuma na kanu be na fa non o de ko ala ko eti mo kana ibe mi fe no ala kira ko ma fe Abu Talib ka kanu Abu Talib ka salamiya ko ngada ala kira ko sobe akon hamele mina e fana koy ngala alama alatike nam وقالوا uko إنك بالهدى nanye kana batu معك kafara imam lamininga يتخطف uban chalo من kabanga أرضنا dugolo inga أولم kurume نمكن fanga ga bonyi farso fanga bon okmana uluti anga dinaina na umbe farlanyo ga do ga dinano bina ngama de uyokma defo bismillah أولم نمكن yala amma basigili kewa uye حرما la roma yorola آمنا ne basigile do تجبى ثمرات كلتك على كل شيء fagalitikala foy aw bisramu nam تجبى ثمرات ube كل fembe la شيء jelengirde unsama إليه kana yoro ima wabe kumande kana bina abise nam gersela من لدنا kaba yoro ولكن nga أكثرهم usonjama يعلمون uti heraindo وكم agacha أهلكنا nanya la gilige من قرية kamini dugula باترت معيشتها no ya gabbalo ne ya bagabalo cha فتلك مساكنهم nam ne batrati ka yada gabbalo la فتلك ako fulen ye مساكنهم isigiro ye تسكن mama sigala من بعدهم utemenengo bonji ninde وكنا an kera نحن an tigitigi الوارثين centalawe وما كان ربك e mama ke ملك القرى dugu halaki bagaye حتى يبعث رسولا faga kira de ci في أمها dugu la bombala عليه aw banga ayaw kala عليهم ukan وما كنا an mage ملك dugu القرى halaki bagawe إلا ko ka وأهلها soro dugu dungew ndoni kelaw do وما ama femi أوتيتم ka unu ya son من شيء kamini fɛn fela متاع الحياة ɲɛnamaya ka damu do y'o ye الدنيا n'o kun tala ka surun وزينتها a n'a ka masiri وما fɛnba min عند الله n'o bɛ ala yɔrɔ خير o de ka fisa o وأبقى de dumalen do أفلا تعقلون yala aw tɛ hakili de wa أفمن diɲɛ in tɛ lahara in tɛ dɔn inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu الفتنة نظروا فيها فلم علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا سائل الأعمال فيها سفنا نعم أفمن يا لا مغمي وعدناه نانيو تيجي لايدو لا نو كاين وهو o tigilamɔgɔ o layidu in bɛ ɲɔgɔnya baga ye فمن yɛrɛ bi komi n'a mɔgɔ wa متعناه n'an y'o damu متاع الحياة ɲɛnamaya ka damu la الدنيا n'o kun t'a la ka surun ثم ka segin o tigilama يوم القيامة teyama jo don na a bɛ wuli tasuma hadaribagaw de ويوم e ka don ta se يناديهم don min ni ala b'u wele ويقول ala b'a fɔ أين n شركائي jɛɲaw bɛ min الذين jɛɲa minnu n'aw kɛra n'a b'a kuma lankolon fɔ الذين maaw ko حق لقول nin y'an ka ta kuma wajibiyara عليهم o tigilamɔgɔw kan ربنا yaama هؤلاء nunun de mɔgɔw ye أغوينا n'an y'u fili أغويناهم an y'u lafili كما komi n'a fɔ cogo min n'an yɛrɛw filila أرانا an barila إليك ka doro i ma ما كانوا o ma kɛ إيانا yabuduna o ma kɛ n'u b'an bature ala tana bato ye perdu de ye i b'i sɛgɛn diɲɛ la yan nɔ lahara dɔn o bɛna cɛ ka b'i kɔrɔ ala min y'i da ka valeur do i la kana i yɛrɛ ka valeur tiɲɛ k'i bɛ fɛn bato min tɛ ala ye u ko ادعوا a y'a شركاءهم jɛɲan wele فدعوهم u y'u wele yɛrɛ فلم o ma se يستجيبوا ka jaabili kɛ o bɛ jaabi jumɛn kɛ fɔyi naam لهم naam o ma se ka jaabili kɛ kɔntɔrɔ عذابا kɔntɔrɔ sɛgɛkunba sane sɛgɛkunba minangolo sɛgɛkunba boli minnu bɛ batu yan nɔ n ko nin y'u tɔgɔ dɔw ye kɔntɔrɔ ye mun ye Amen. أي أدرون أدرون ده
أدرون يا تو jen ba don ayo jama don jama cara tsanga bawo do ma ko kontro bawo do ma ko sani bawo do ma ko minangolo ne jere ko na ya na gba no bolo de wele o la ra do bawo ko bolo wele foy wasoro bebe jana ma ko no nam العذاب ya kata ye لو أنهم na gunya soro lo nu kera lo be kana ويوم e ka don ta se يناديهم na ala bu wele ويقول ala ba fo ماذا mun fendo أجبتم na e المرسلين kira u jabi no ne nga kira u chikana ko di ay mu fola famiya dilamba kibariya u dogora uma يومئذ odonna هم olu لا ute ɲɔgɔn ɲininka amma mɔgɔ min n'o tubira ka bɔ filan fiyama وآمن n'a limɛniyara ni tawhidi ye وعمل n'a صالحا ye ɲuman baara ni faridaw dili ye وعسى a bɛ se ka bɛn o tigilama ka من kɛ المفلحين niyɔrɔsɔrɔlaw dɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ tuma dɔ la i bɛ filimako dɔ kɛ nin ye jigiyaba ye dɛ fa maman daba n'i tubira ka bɔ filan fiyama وآمن كداللا كتوحيدتا وعمل صالحا كبارا نيمانجي كفرداو ديش كيبي فرا نيمانجو على كم فرا نيمانجو وربك إما يخلق ما بفندا يشاء نايو كانو ويختار بفن سواندي نايو كانو ما كان الخيرة دالين سواندي لو بيالا دي بولو والد بن مغيرة عليكو كون نبي نيو فانغا بو محمد ما غالوندو مامبو ما ala ka nina do nam ما كان الخيرة sugandile ma ke olu ye سبحان الله senne be ala ye a ka se gurdale do ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma n'o bɛ ala filan ka fɛnw la وربك e ma يعلم a bɛ ما fɛn dɔn تكن صدورهم ni o disiw b'o dogo وما ani fɛn min يعلنون n'o b'o banga هو ale ala in الله ale de ye alahu ye لا إله tiɲɛ batu maasi tɛ إلا ko هو ale de له الحمد tanu bɛ alahu ta'ala ye الأولى diɲɛ kɔnɔ والآخرة ani lahara fana la وله الحكم kiri b'a ye وإليه ترجعون o bɛ aw segin ka da alahu de ma قل sitagara aya minnu bɛ kalan sitagara salila ni y'o don awɔ وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى ما شاء وربك يعلم ما تكن صدورهم والله لا إله له الحمد بالليل والآخر وهو وإليه ترجعون نعم أيوة استغرى سلام لا جلي من بيامولوني شرايو داما كان باركنا أيفو أما كو استغرى ala kɛra ɲamariya kan ka kalan kan hakili to a la sahaba kun b'u ka denmisɛnw kalan a la komi u bɛ denmisɛnw kalan kuranɛ la cogo min ni i hamina ni ko min kɛli ko ɲa ka di la a man di la i b'a fɛ ka muso ɲini muso in i b'a sɔrɔ i t'a sɔrɔ a ka di la a man di la i kan ka dɔ la i man ka dɔ la i bɛ nin sagara baara in de kɛ wala i yɛrɛ k'a kɛ i bɛ i ka mɔgɔ bila a k'a kɛ o bɛ se ka ɲɛ sidagara in a kɛcogo o de ye i bɛ arikan fila sali arikan fila in arikan fɔlɔ i bɛ alifatiha kalan warabuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru kadru ayan dam arikan filanan ma kana lil mu'min wala mu'minati idha qada Allahu wa rasuluhu amran kan yakuna al kadru ayan dam o ko fɛ i bɛ dugawu kɛ ni sidagara ka dugawu ye dugawu suruma ye Allahumma خير لي واختار لي اللهم خير لي واختار لي عدوا أسر معي أننا صحيح البخاري له عن جابر بن عبد الله وكان رسول الله يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن وكراكم باهم قال استخارة لكم أبان قال القرآن سورة اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك
فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وعاجله فاقدره لي ويسره لي وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني وعاقبة أمري عاجله وعاجله فاصرف عني واصرف عني نعم وقدر لي خيرك أسكن بسم الله قل إكافو أرأيتم قل إكافو مكان قوما أرأيتم أن كباريا جعل الله الليل ni ala suge عليكم aw magangauga سرمدا duma lenye إلى يوم القيامة kada qiyama doma من إله jonde mai batu mai غير الله no ala tanai يأتيكم no bina awma ni de yelenye أفلا تسمعون yala auti meni degewa قل maula mene gafuma أرأيتم ayen kibaria جعل الله نهارا ni ala itlege عليكم auga سرمدا duma lenye إلى يوم kada القيامة qiyama doma من إله jonde batu fenye غير الله no ala tanai يأتيكم no bina awma بالليل lisufilai تسكنون nabi sabade ola أفلا تبصرون yalati yeligewa من رحمته abe wele ala ka hine do ye جعل الليل na suge لكم awe ونهارا ani tile لتسكنوا yala sa awna sabadi ala وتبتغوا ani yala sa awna nyinninge من فضله kamina ala ka fasaunti ala kiltlefe ولعلكم sufela la ka sabati tlefela la aka gerse ko nyini ani adolao تشكرون aka barga ana barga da ويوم o de ko ni barati bolo sufe ngama bolo ngona dabla de ma ndo na mata mado katel na ide ni te barala ko ni sabati ka so sufe o kay ko sufe le ma mi yo ka kala da kan ni ko ne ka ta sufe don ko do bisena no ta ti bo ay amma obe o ti bo sufe fi ni yu ni yo sufe don ko do de be voilà tleve ka doni boli nga sufela gonna sabati ka rola bari ni me jogo do be ngalon de la yoro do la ati gere bola nam ويوم ega don ta se يناديهم ne ala bu wele ويقول abafo أين je شركائي nyawon be mi الذين je nyaminu كنتم na au gera na ba kuma langolonvo ونزعنا anye la bolige من كل gamini أمة man don bela jelenna شهيدا shedela قلنا ango هاتوا aga برهانكم dalu na ti فاعلموا o ya don أن الحق k'a fɔ tiɲɛ ala ko in na i لله bɛ ala kelen pewu de وضل ما fɛn bɛɛ dogora ka bɔ ala tana batulibagaw ma كانوا n'u kɛra n'u bɛ nkalon tigɛ diɲɛ na إن قارون ko jɛɲɔgɔn bɛ ala la nkalonfi i k'a dɔn ko كان karuna buni yasura buni kahita buni lawe buni yakuba musa buni imrana buni kahita buni lawe buni yakuba aya ale ni karuna musa ni karuna a bɛ balimadenw de imran ni yasura balimaw u bɛ fa ye kahisi nam إن قارون i k'a dɔn ko karuna karuna kɛra من قوم موسى musa ka mawudo de طغى a binaki den dɔn wa bayanfan fana fɛ a banicinin den dɔn nam fabaga a yaadala عليهم musa ka ni yɛrɛ bonya ye وآتيناهم anw ye karuna in sɔn من الكنوز a bɛna ka yaada kun fɔ a yaadala ka dan sɔn ka da min kan an y'a sɔn kabini sanu dingɛw la ما fɛn na إن مفاتحه o ko negew yɛrɛ dama لتنوء o bɛ giriya بالعصبة ni jamakoloba ye jama de bɛ ji k'a ko nege ta ko nege min ye ko nege hakɛmaw fana ye koyi ala n'a caya kojugu bɔlɔ ko nege fila tun tɛ so kelen na koyi nafolo so kelen kelen tun ye adama ko nege de ye sanu bɔn ko nege jama bɛ dɛsɛ o kɔrɔ a tɛ se ka na a ye fan bɛɛ kɛ nafolo ye ka tila ka tɛgɛma gɛlɛya nafolo mana caya a bɛ ten de koyi nam لتنوء a bɛ giriya بالعصبة ni jama ye أولي القوة n'o ye se dunkew ye
tumami qala qawmun ni qarunu gamogo qarunu ma tafray igana jamasa inna Allah nafulo inde wallahi nafulo te kana jama inna Allah igado Allah ta'ala yabul farid jama mawfi kana jama mawkuna ko femi guna alaw mande alay wabda dara ega dunyini ima fenna ataka nalaw dima Allah lara duwe wala tansanna nafulo tigi nga lara de yinna ga nafulo ma wi nyebo de fi ha mo bi nyebo nafulo tigi mi fe ay misir jo en fi ha ay kala yoro la en fi ay fandon de me fi ay docteur so jo en fi ay ninge ma bi nyebo ko ni fi lara nyini ni ga nafulo yo de garantie aha oyori fo yu kono jeyde ngama fam nam wala tansanna igana nyini ni yorogo kamini jela soro mi gene chitami ni o te basi yere min dum o te basi nam ngani yore jmai e kasange mi ni da kasange na katala fini mi ngani ga fini be mabe komble do kasange de kanya be mo ne ala be nyonya fini mi na fini de kanya ga fini be mo ba ko ga personally jumai e be vatri min sa ko i ga personally ote isa ko mo bi do ko mo ga personally o ye i ga qabru de o de ga shakhsiya nam i ga nyuma yake mawye ni saraga dili ani maw jigi tugoli anti se ba to tali de kai na fulo bi bolo na fulo mbi na faminya o nonde nam komi na bujomi Hasanallah. ne ala fana nyuma yake kadima wala tabul fasad igana chini yinde fil ardi do golla ka chini ngelaw de me ni kana folo ye inna Allah ka maul ka marfu sanga di chini ngelaw ma ni kana folo Allah jamana pisani tigo kana kede agana ke na folo na o may ay dlalli ke na kana folo na folo tigi bisaka chini ke bisaka chini ke nam igado ala di cheni ngelaw fede qarunu go inma utitu aya wajulu kuma udabla koy nika kisede ndadimo aha aba ala ko mi fo o man ndadimo koy liman dasrola inma utitu inma ne songa na falade ala ilmi kada doniga India. abe nyoro ngel asrari min do de atum yasro kimyaw kibiya gundo du me bolo musa yang galala ani minun galala nyelu ta doni farantaka kasruka nga sanu nga fem kasruku labu nam awalam ya'lam yala qarnu ma donnewa Allah kafala qad halaka alay mo halagi qawli minun gona qarnu nyi kamini waqti mughula huwa ayo tigila mo ashaddu udde kagele kademe qaruna inga Sylla ulu kachani qaruna dala jere nafro al-nasru kiwarwa nam ala sal mujrimuna ude juno gela o nyininga kabuga junubu ma qema jodo nasabo donendo fa kharaja ni wati dode fa kharaja qarunu bora ala qawmi mona si doni mi mbebolo nale mason doni mi mbebolo hine fandawnala fandawn de vega Sylla fana daga dalara nam kharaja nam nam fa kharaja qarunu bora qawmi aga moga zinati aga masirla na aga jamagulu banye ube uniform la qala alladhi ube uniform minna abe nyegele meni sanu ani harere finiye ube so minunga akelen wari mana fiye bi bolo daidala o chamam bade bi fo warti dola uga fininu a fini kelen ya e fa mana a fini kelen wari mana fiye ba ko ay ko ma ti sega ni flasa ayo bogori de sa ka da ga mo mama sonala ka duma ka ke uniform ye nam qala alladhina o kudu ka uniform ngono yelinga fe nyuma nunga ubiga wuli uga tebe ka folo wuli mo pusere wuli fandawna ani musa naga jamaula mawgo yuriduna al-hayat
minnu bɛ ɲɛnamaya fɛ الدنيا n'o ye diɲɛ ka ɲɛnamaya ye يا ليت yaa n ka hinɛ bɛ لنا مثل ما fɛn yaa n ka nata bɛ lana mitilama fɛn ɲɔgɔnna ka kɛ an ye n'o y'o di Karuna e ko pati nka nin y'a ja Karuna y'a ja walayi Allah ne kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa hali ne ma nin bɛ sɔrɔ hali nin dɔɔni mana tɛ ne bolo sa Musa bɛ ka wajuli kɛ ngaragaw bɛ finiw la duloki fila tɛ o tɛ ka o tiɲɛ ko yɛrɛ a bɛ ka sɛgɛ karamɔgɔ yɛrɛ bolo ko tiɲɛ t'u bolo ko n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ kun b'u bolo ko kun bɛ hali fini fila sɔrɔ kuba innahu i k'a dɔn Karuna walayi nin yɔrɔtigi don a ka bɔn ala ko nin yɔrɔtigi don nin yɔrɔtigi don kɔrɔ kumaba de b'a jukɔrɔ k'a ka fisa ni bɛɛ nam mawguma i doni nɔrɔlen di maa minnu ma aw ka hinɛ bɛ k'aw bɔnɛ bɛ ala ka baraji laara o de ka fisa mɔgɔ ma n'o limaniyara n'a ye ɲuman baara ka tɛmɛ Karuna ta in kan k'a ka fisa ni Karuna ta in a t'a bolo dɛ karamɔgɔkɛ in dɛsɛra la dɛ laara ko in kɔni o tɛ don o kunna fiyewu bisimilayi amma o tɛ maa si bi ɲɔgɔnyaw la fo naam fo barika sabalibaw de bɛ nin faamu naam uday ibn Hatimi u ka jama doni alakira ka sallallahu alaihi wasallam alakira wulila ka bɔ a ka sigilan kan k'a di u ma ko wallahi ala ka nabi man de majigi bolo nam an ye dugukolo cɔrɔn ni Karuna ye ani n'a ka du ye jama ma kɛ Karuna bolo n'o b'a dɛmɛ n'a ma kɛ n'Ala ye ale yɛrɛ ma kɛ yɛrɛ dɛmɛbagaw ye sabu a ye muso de nɛgɛ ka nkalon na Musa la ka Musa ka wajuli kelen sigi moja bɛ wajuli tan fila fili la ale bana ka jaga di jaga yɛrɛ dun jatira ko in ko sigira suma kɔrɔ a cayara ɲɛ kɔrɔ ko a fara nafolo kan a y'a essayé a bɛ nkalon da Musa la munafirotigi ɲin'a kɛ yen ko tɛ quoi a ye nin nɛgɛ kan k'a bɛ wari kasabi don dɔw ma o sɔnna o jɔlen wajuli kɛnɛ kan a ko ni min ye jinɛ kɛ ko awa i bɛ kɛ tan nɔ Karuna ko hali e yɛrɛ a ko hali ne yɛrɛ ko dɔ bɛ yan nɔ ko o bɛ ka kuma dɔ fɔ wuli ka fɔ a b'a ko muso ka wuli ka fɔ muso ma se ka wuli ka sɔrɔ bɛn n'a kan mɛ muso ma se ka wuli a ko dɔ bɛ k'a fɔ yan ko dɔ tɛmɛna ale ne cɛ ko jɔnni ne ma fɛ ka wuli wa tɛ a ma se ka wuli a ko ni muso in de don muso yɛrɛ la Musa ko muso ma ko e de don a ko i tɛ fɔlɔ a ko n b'i ɲininka ni Ala ye Ala min ye baji bɔ a tɔgɔ an kisi ka bɔ toli ma ko tɛmɛ ne ye cɛ a ko walayi ko a ye wari de di ma ko n ka nkalon da a ye wari de di ma ko n ka nkalon da n da la Musa fana dimina naam maaw labanna n'u y'a ka sigiyɔrɔ in nata ni kunungo ye u b'a fɔ an ka hinɛ bɛ Ala Ala a bɛ gɛrɛsɛgɛ fɛnsɛ maa ye n'a y'a fɛnsɛli kanu o ye k'a sɔrɔ kabini ka joona k'a sɔrɔ Ala t'a tigi yɛrɛ fɛ diɲɛ nafolo a taa urububiya n y'a fɔ a ye siɲɛ caman a taa uluhiya de ye hɛrɛ ye nka a taa urububiya in kɔni kafiri ni silamɛ bɛɛ kelen o la a taa urububiya k'a fɔ Ala ye rabu ye parce que an ka kole Ala ka kole t'an ye Ala de ka kole de y'anw ye a b'an balo kafiriw silamɛw bɛɛ ka balo bɛ Ala de kan o de ye a taa urububiya ye wala a taa uluhiya o ye ni sɔnna Ala ye a bɛ min d'i ma o de ye rahimiya ye quoi arrahman rahim arrahman o bɛ se ka dɔrɔn a taa urububiya ma arrahim o bɛ se ka dɔrɔn a taa uluhiya ma n'an ko a taa urububiya dɔrɔn silamɛ ni kafiri bɛ kelen na a taa uluhiya o ye silamɛw ta ye naam a b'a kɔrɔ a taa urububiya in a b'a di dɔ ma a b'a kɔrɔ tuma dɔw la maa ɲuman bɛ dɛsɛ la maa lankolon b'a sɔrɔ tuma dɔw la maa lankolon bɛ dɛsɛ la maa ɲuman b'a sɔrɔ
nam لولا أن ninun de kunte من الله ni ala fanan siriyara anga لقصف kun bena dugukolo coron nanye wai ka ga hinebe al konye لا يفلح kafiru de niyoro soro ko qarnon jogoya تلك الدار ako odui الله يقرأ no ela radue يجعلها ambe la raduinge للذين maude يريدون علوا ma minun de yere boyanyini في الأرض dugukolo kani baga mogo mawe ولا فساد te chini yini ni kutaw barawe ولا عاقبة wala bantanune للمتقين be ala israel jonde ala kan faroluga آمين من momi nana ni nyumanyi وله خير nyuman bo tigilamaye kademaga ومن momi nana ni jugumanye ولا جزاء ute mo sara ma bin jugumon bara ko fende no kera no bara إن الذي masami ورد na القرآن ye qur'ana jigi عليك kala tigi kan أرادوا oyi segin baye kada segin yoro imam alkala kira jole magansara la aselen sira farama jo ajura akani ora kata magama ko taala bisengana قل taga ibina foitisro qul mawlamine kafu nema أعلم من ale de be bodon no tigila mo nana mi kanaye ani momi o tigila ma no be filila na bangale do ما كنت mawla mene make ne ba jigiya تلقى ka الكتاب kitabu jigi kanima fo hinede kabe maro ولا تكون ikanake de membaye kafiru ye ka dinala ولا يصدنك namu koni bali عن آيات الله tabala ka ayuma بعد إذ fende menengo أنزلت wala sudunaka bidami dadi bidami dali wala sudunaka kana tu ki bali عن آيات الله على سل يسدون نكدي بصفة نون رفع الجازم الواو للفاعل الالتقاء مع نون الساكنة نعم وكني بلي عن آيات الله كبالك يوم بنت مننغو أنزلت نو يجي كديما إيكا ويلدا إلى ربك ما ويلي كديما كتوحيدما ولا تكون يا سيدي كنكي فلانغا فودوي ولا تدع إلى كنا ما بطو مع الله كفر الله تعالى ne mawre shebatu mafoide fale kelem bewude fembe la jelenye bambaye wa Allah ta'ala ire jati de kiri be Allah we wa be awsangada Allahumma sallallahu alaihi wa Allah rasulul karim ولا ما قال ربنا وقالقنا ورزقنا مولانا من الصهيدين أنك تنور يا رب الله